Nyangwa Maliba Folu Kunkan Jabarani Sanfe. Aiwa ni ya auye sego ani dongo kenaka. Sego ni dongo kenaka angameka wole bla Musabugu Eglizi Shifina Kauka Nyama angameka wole bla aleba ambulukura nino. Wote malengo fe kabu nino label dofna be nino nabi fama ko Dan Mars olu fene de me bawdu anye wole bla olu fene ma fene be kenaka ya nino amena nyi ngali tengu nunu bela jelena présent oui aywa iti itro ani jamu fo anyi be foli di alama folo ale ni bidon yirana ani ka foli di Maliba foli mokoma ni kuma togoya dile amma nga kuma ne toko Jara Sefas la Sefas Jara ne Misabugu Église protestante ka Shifina ka ulu ka nyamogoy ndeya ulu ka ulu de tokola ka fo Flebro ani labebro ye vidéo yi ayaw gele aka partager yasa demabagaw be se ka aye togo mina yasa a flebagaw be se ka aye togo mina ay partager chaman ke Sefas oui aywa Musabugu Église Shifina ka togola ebe ane no ibe an kun kelen mina amese ka o don ibe se ka o fo jama yiwa o te basiye amisika fo ambe yan kungile mina oye ka kuma anye barado sigi senka mina ka kuma okola no ye anga soirée culturelle amina mi sigi senga mina ni kalonina donc na kunye mi anga seka o nyefo fo moko ye ani akobena ke choko mina moko ka seka o famia kami usigi orola ira nyumanga ko amse ka fo ko Musabugu Église Shifina ka ko seko ni dongo shu odo otewa odo o seko ni dongo shu mi na bi na nyanamaya abina nyanamaya temu njumane juma nkonna la nyina o do amse ka fo wulafela do abina sigi kuma se minga nango matem oye l'unité dans la diversité oui ni amana ke bolo fara ye sekondi dongo nasira la am bebe je ka ke kelinyi matigi ka sokono donc kuma siglendo odeka nyinanta ani kramoko do bina adado la ka wala anye dogumu kono la soirée abina mune keka jira maula soirée kono la o nyingali jaranye kosobe soirée ni konna na nyina on se ka foko tablo anya akeli minun ke ambe ka yelemani do ala kata nyina nta konna na ninkombe o nyefo dakuru nyeflala nyina artistu bina tanolike abe kunye ka matigi tanu ka wajulu ke dongli fa artistu bina tanolike groupe bina tanolike o kona kofe am se ka fo mi ma ko défilé ka shifin do bogotigi wala kamelon bla u ka finu do dominu be talike anga la daula ulu kay teme moko nyekoro ka o yira moko la ulu fana bina ke o fana kofe ambala ko bina duminu tobi minun be talike anga duminu korowla an sisan démission tika minun yetuguni u bina ulu chamman tobi ka ulu yirana ani ku nyefo anye na kosebe be kofe amina ferikero sigi kuru kono minu be nyesi anga gafe feriyoro ani anga ladala fen feriyoro ma walisa ladala ko nege be minu na u ka se ka soro blokoro nindun fana bakuru bala dakunya flala ni de bina sigi adon kenekan ni soirée nindun ok Sefas aw ye ni soirée bilbil bayi abina organiser Musabugu nyado awni mado de frama nyonga namba fo munu ma ko deme bawo do ko partenaire ani collaborateur nyado awni do be ka baraka nyonga o fana jaranye kosobe kada kan fendo be no danaba église kunda akeli kasuma nga nyina on ya latike anga ni soirée ni labeni
sen fɛ ka dayɛlɛ walisa an bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ minnu ni o kungilenna ye kelen ye nin soirée nin labɛnniko la an ka fara ɲɔgɔn kan ka matigi ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o sen fɛ an ye collaborateur principal dɔ sɔrɔ min ni an bɛ ka nin labɛn ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye le label Danemasi studio de don donc olu sɔnna u ni an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ matigi tanuli ani matigi batoli la donc an n'olu de ye baara kɛ ɲɔgɔn sinsinnen ye nin labɛnni na o ye baara kɛ ɲɔgɔnya ye nka dɛmɛli ta fan fɛ jɛkulu fana wɛrɛ bɛ yen minnu sɔnna ka Misabugu église sifinw dɛmɛ nin labɛnni na o jɛkulu ninnu n bɛna tila ka se olu ma komi i ye Danemark tɔgɔ fɔ o mɔgɔ bɛ an kɔrɔ yan nɔ an bɛna ɲininkali tɛngu ale la fɛn min ye Yuma Yuma Danemark ye jumɛn ye ɲininkali diyara n ye Danemark ye label de production ye min sigilen don Mali dɔnkilida ɲɛta kama an ni églisew bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ danaba denmisɛnninw dɛmɛ kosɛbɛ dɔnkili hukumu kɔnɔna na ayiwa Yuma i n'a fɔ i ka kumaw la sisan i y'a fɔ cogo min na danaba denmisɛn dɔnkilidala minnu bɛ yen nɔ Mali kɔnɔ yan nɔ aw ka dɛmɛ fanba sinsinnen de olu kan taalen ɲɛfɛ projet jumɛn de bɛ aw bolo ka ɲɛsin Mali églisew ma ani Mali artistes minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ tanuni kɛ kosɛbɛ ani n'u bɛ wajuliw kɛ i ka o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ Danemark labilalen don Mali église bɛɛ ye ni an bɛ Musabugukaw fo fɔlɔ kama sɔrɔ nin y'a fɔlɔ ye ani u ka jɛ ani an bɛ welekan bila da yɛlɛlen don bɛɛ ye Mali église bɛɛ an bɛ yan aw de kama an bɛ yan nɔ ka valeur ajoutée fara halisa matigi tɔgɔ tanuni kan ani nin ɲɛnajɛ kow bɛ église la Danemark bɛ aw ka bila la partenariat hukumu kɔnɔna na a kɛra dɔnkili nasira ye o a kɛra ɲɛnajɛ ye église la o anw bɛ yan aw kama ani pour que ka se ka nɔrɔ da an ka matigi tɔgɔ kan aw sera ka se ninnu ma cogo di Danemark maaw ma a ma gɛlɛya kɔni merci a ma gɛlɛya nka fɛn kelen bɛ yen n b'a fɛ ne ɲɔgɔn sifin ɲɛmɔgɔw ani église kaw faamu tuma dɔw la baara dɔ bɛ église kɔnɔ n'a fɔra ko an ka bɔ ni ka dɛmɛbaga ɲini kɛnɛma a kɛli la waleyali la église kɔnɔ an ka suma o la dɔɔni sisan de a bɛ ka bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni nka n b'a fɛ ka fɔ mɔgɔw ye a bɛ se ka kɛ a ye dɔrɔn an n'aw ka église karamɔgɔ ani comité ka bɛn a kan k'a tigi lakodɔn an ni Danemark ka nin jɛɲɔgɔnya ka nin soirée nin kɛ a ma gɛlɛyali dɔɔni bureau kɔnɔ n'o ye Misabugu jeunesse bureau ye bureau mɔgɔw dɔ y'a hakilina sɔrɔ ani u y'a fɔ ne ye ɲɛmɔgɔ ye an ka ɲɔgɔn ye la ne ko problème t'a la n'an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa fɛn dɔ ka kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen kan baasi foyi t'o la an fana wulila dalakuma dɔrɔn na fɔlɔ ka se Danemark ɲɛmɔgɔw ma a kɛra i n'a fɔ u sigina k'an kɔnɔ olu fana ko problème t'a la o y'olu ka kunjɛngan dɔ ye u b'a fɛ ka min waleya a mɛnna donc nin cogo la gɛlɛya foyi ma don a la ani o kɔfɛ kuma ɲɔgɔn donna kɔnɔ fo ka na se partenariat yɛrɛ kɛli ma ani ɲɔgɔn cɛ ka nin soirée nin organiser donc u seko kɛra min ye fo ka na se nin yɔrɔ in ma u bɛ k'o kɛ gɛlɛya foyi ma don a la ani u nisɔndiyalen don an ka nin baara kɛ ni ɲɔgɔn fɛ walisa a ka kɛ misali ye église tɔw wala jɛkulu tɔw fana ye Danemark y'a fɔ cogo min na ayiwa président hali bi an bɛ segin ka na soirée kɔnɔna la problème t'a la ne ko nin soirée in musaka ko b'a la de wa musaka doni ya awɔ an bɛ se k'a fɔ awɔ wala ayi i dontɔ da la k'a fɔ ko i bɛna musaka sara ka don ayi nka an b'a fɛ ka doni kɛ min ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na soirée in na i ka i bila an ka laadala sawura dɔ la
n'a fɔ laadala fini dɔ ka ye la i ka na n'o ye a mana kɛ laadala fini fɛn o fɛn dɔ kɔni ka k'i la i ka na ye walasa an k'an ka laadala kow yira matigi ka so kɔnɔ o de ye a densara ye. Ayiwa filɛbagaw ni lamɛnbagaw laadala fini kɔni b'i bɛɛ bolo nka bɔbɔw aw kana taa filaw ka fini don olu tɛ aw yɛrɛ minɛ yɛrɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ se Yuma ma Yuma ladilikan ani bilasiralikan ka se sifinnakaw ma ani egiliziw ma jamana in kɔnɔ. O ɲininkali diyara n ye halisa nɔrɔ ka da matigi tɔgɔ kan ne bɛ welekan min bila Mali egiliziw ma ani sifinw ma n'o ye an balimakɛw cɛman n'a musoman ye matigi ye min kɛ an ye an tɛ a sara sɔrɔ n bɛ bɛɛ wele anw ye Yesu yɛrɛ yaw de ye nin diɲɛ in kɔnɔna na halisa an ka nɔrɔ da an ka matigi tɔgɔ kan ani n bɛ wele kan ci bila bɛɛ ma an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Musabugu don kelen waati kelen n'o ye juillet kalo tile 25 ye ɲɛgɛn ɲɛ kanɲɛ 15 an ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkolon ka taa nɔrɔ da fɔlɔfɔlɔ an ka matigi tɔgɔ kan o de bɛ ne bolo. O tɛ fɔ ne kɔ koyi e m'a fɔ ko ni tile bin kumani sera dɔrɔn 15h waatini o bɛ 14h bɛ ne sɔrɔ yen nɔ. D'accord. Sefas soirée kɔnɔna kow don aw kɛn bɛ ka wele bila artiste jumɛn ni jumɛnw de ma. 14h bɛ sɔrɔ yen. Awɔ. N kɔni ma dɔwɛrɛ dɔn n'a fɔra maa min kɔ a bɛ nimisa. Ala kana nimisa. Ka d'a kan artiste minnu welela tɛgɛ fa mɛn u la Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan TV la. Artiste mɔgɔ fɔlɔ min wela n'o ye artiste principal ye o ye Boubacar Jara ye. Boubacar Jara. Ale n'a ka cɛdenw dafalen de kɛ kɛnɛ kan. Maintenant walisa ka ale sankɔrɔma don an ye artiste fana wele minnu bɛna ale dɛmɛ tan ninnu la. O ye José Guetta. Ale fana lakodɔnnen don kosɛbɛ. Ale fana bɛna i bila i fila ni dɛbɛ la matigi ɲɛkɔrɔ. Ka fara ale kan an ye Noé Dambele fana wele. Ale fana bɛ kɛ kɛnɛ kan ka matigi tanu. O ye artiste ye. Artiste kɔfɛ an ye jɛkulu fana wele n'o ye groupe ye. An ka wele sera groupe 3 ma. Groupe fɔlɔ o ye le groupe de Marcelo. Togolais groupe ye. N y'a fɔ n ko farafinna laadala ko. Donc an ye wele bila olu ma olu fana bɛna Togolais laadala finiw ani o tanuli kɛ matigi ɲɛkɔrɔ. O fana mana bɔ yen groupe Tanit o ye jɛkulu ye minnu bɛ tanuli kɛ kan bɛɛ la mais o dɔnnen don ni kan min ye o ye tamasɛkan ani kɔrɔbɔrɔkan ye. Olu fana bɛna matigi tanu o kanw la. A sabanan o ye le groupe Yetaza o bɛna tanuli kɛ bɔbɔkan na. Donc o ye artiste ani groupe minnu welelen don ka matigi tanu. Ka fara artistes kan kelen bɛ yen min bɛ bɔ an yɛrɛ ka église la o ye Dawuda Sogoba ye. Dawuda Sogoba. Ale fana bɛna fara artistes kan ka matigi tanu. Sefas e ka artiste ninnu fɔli la ne nana jateminɛ k'a fɔ chorale t'a la san tɔw la a bɛ chorale k'a la chorale ma kɛ ɲinan t'a la mun kama. O ɲininkali la an bɛ fɔlɔ ka yafa ɲini chorale fɛ parce que n'an m'u wele ɲinan san wɛrɛ n'an m'u wele o kana ban kutu na. O ti ban matigi ka ko la. An bɛ yafa ɲini cɛw fɛ. Seulement bamananw b'a fɔ ko yɛlɛma ye ninnu ye ko sabula banaw ma fankelen jara. O ye tiɲɛ ye. Donc yɛlɛma ka dilan ka ɲɛ wala ka kura wɛrɛ dɔ sifilɛ o de nana ni nin ta ye. An ko an bɛ na tanuli kɛ ɲinan ni artiste ni groupe ye ka sira di an ka artiste dɔw ma ka olu fana yira jama na k'a dɔn ko seko ni dɔnko b'u la ala ye nin fɛn min d'u ma tanuli la u bɛ se k'a kɛ fan bɛɛ mɔgɔw ka se k'u lakodɔn
o de y'a to an ye ɲinata kɛ artiste ani groupe ye walisa ka mɔgɔ dɔ fana yira ala ye nin fɛn min d'u ma k'o yira mɔgɔ tɔw la fana ka se ka matigi kanu yɔrɔ tɔ wɛrɛw la a kɛkunba ye o ye nka an ma ban kɔrɔlu ma ni yɛlɛma dɔɔnin don ɲinata la dɔrɔn ayiwa korali aw kɔni aw tulo b'a la aw welelen don kɛnɛ in kan k'aw ka taga sisan an bɛ se Yuma pano ma tuguni Yuma foli kan ani kumakan laban jumɛn bɛ e fɛ ka lase an filɛbaga ni an lamɛnbagaw ma an b'u fo wale ɲuman dɔn ani an bɛ kaba fo kosɛbɛ n'u sɔnna ka bolo di an ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na ani matigi ka duba u ye halisa ka taa ɲɛ nin baara la nin ye ko daminɛlen de ye nin y'a fɔlɔ ye nka badenw bɛna nin halisa kɔfɛ halisa an bɛ wele kan ci bila muso ma Danemas production bilalen bɛɛ ya aw ye pour que ka aw dɛmɛ ka taa ɲɛ halisa ka nɔrɔ da an ka sanwó-la kɔ. Ayiwa ne hakili la faamuyali sɔrɔla nin kuma in kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la président ayiwa kumakan laban ani folikan jumɛn bɛ e fɛ k'a lase an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw ma. Foli ye ala ta ye nin fɛn bɛɛ labɛnna ka kalifa de la ani ale de sababuya la a bɛna kɛ kosɛbɛ an bɛ foli di ala ma k'an lamɛnba bɛɛ kelen kelen fo n'i y'a mɛn an bɛ ka nin kɛ mɔgɔ de bɛ yen minnu b'a filɛ an ka foli b'u ye a ye minnu dɛmɛbaga minnu fɔ an b'u bɛɛ fo an ka foli bɛ lase an ka église pasteur ma n'o ye le pasteur Ajax Jara n'a ka conseil an ye nin fɛn fɛn kɛ an b'a latigɛ ka taa a da ale n'a ka conseil ɲɛkɔrɔ kosɛbɛ olu de bɛ yamaruya di an ma an k'a kɛ an bɛ foli di bɛɛ kelen kelen ma Misabugu ka bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka foli bɛ yan ka fara o kan mɔgɔ minnu y'u bolo don Misabugu jeunesse kɔrɔ walisa ka nin waleyali kɛ an bɛ foli lase olu ma olu la FC Flambeau olu ko u seko mana kɛ min ye u bɛ o kɛ an ye an ka foli bɛ o ye yan k'a fɔ ko ala ka dubaw ye Docteur Alassane Jamtini ale fana ko ten a seko mana kɛ min ye a b'o kɛ k'an dɛmɛ donc an ka foli bɛ a fana ye ko matigi ka duba u bɛɛ kelen kelen ani an bɛ laɲini min tugu la o ye nin ye an b'a ɲini bɛɛ fɛ an sera ka minnu fɔ an ma se ka minnu fɔ lɛtiri sera yɔrɔ ma se yɔrɔ min matigi tanlen don mɔgɔ bɛ se ka na fara an kan walisa seli ka ja matigi tanlen ka se ka ja bɛɛ kelen kelen welelen don Yuma y'a fɔ ka ban seko ni dɔnko bɛ Mali kɔnɔ wa seko ni dɔnko bɛ église kɔnɔ an ka o seko ni dɔnko min ni an n'an ka danaya ti ɲɔgɔn tiɲɛ an k'o bila ala ka baara la église kɔnɔ walisa a nafa ka se ka se église ma donc an b'o wele bɛɛ kelen kelen ma ko bɛɛ kelen kelen welelen don an ka foli bɛ u ye. Ayiwa ko bɛɛ lajɛlen folen don Maliba fɔli jabaranin sanfɛ Musabugu église jeunesse n'a bɛ fɔ a ma Musabugu église sifinnakaw olu ni Danemas maaw farala ɲɔgɔn kan tari a fɔ cogo ma ɲɛ de Danemas Danemas donc olu bolo di ɲɔgɔn ma ka seko ni dɔnko ɲɛnajɛba dɔ boloda a bɛ kɛ dimanche juillet kalo tile 25 c'est 15h waati ne kɔni bɛ se depuis 14h ayiwa ko bɛɛ ka i bila laadala fini na ni laadala fini ko kɔni do kɔni maa si tɛ anw da o ko la ayiwa o de ye don sara ye n'i taara fini wɛrɛ don min tɛ an ka farafinna laadala fini ye ayiwa i ka d'a la k'a fɔ i tɛna ye kɛnɛ in kan o hukumu kɔnɔna la an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma an bɛ an ka production mɔgɔw fo an bɛ an ka cadreurs fo o yɛrɛ ni foli ka kan nin tun ye anw ka seko ani dɔnko kɛnɛ ye Maliba foli sanfɛ a kana fɔ maa si kɔ ayiwa Maliba foli jabaranin sanfɛ ni maa min b'a fɛ ka nin seko ni dɔnko émission in dɛmɛ numéro sɛbɛnnen filɛ nin ye aw ka jabaranin jɔyɔrɔ aw bɛ weleli kɛ o numéro ninnu na kunnafoni sɛbɛlama o bɛ di aw ma aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma.